foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayo bisimila an ka bi juma kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kasangani IEC tɔgɔla banki o sigili koɲɛw ye ni o ye Mali Burkina Faso Niger ye kunungo alamisa Desambre kalo tile 11 Niger jamana minisiri ɲɛma Ali Mahamane Lamine Zeini ale tun bɛ senabɔli la an ka jamana kɔnɔna la min na a bisimilala an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga fɛ min na senabɔli okumu kɔnɔna la ani an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta kɔni sigira ka kuma dadonna kuma minnu na ani senabɔli kun ye min ye o de kɔni IEC tɔgɔla banki min bɛna sigi ka se ka o baaraw yɛrɛ kɔni olu sabati cogoya min na ɲɔgɔnyew kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen kɔfɛ sanga 35 ye Lamine Zeini ale ni a ka ciden kulu kɔ segira ka taa Niger jamana kɔnɔ. Alamisa Desambre kalo tile 11 palais présidentiel de Kuluba kɔnɔna la munima ba dɔw kɔni jɔra minnu yɛrɛ kɔni kolobo kari la an ka jamana ɲɛma ani ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ munima ba minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔdara ko Mali cɛbaw ani Mali kɛlɛkɛ masaw minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔdara an ka jamana ka maabaw tɛmɛna minnu ye kɛlɛ kɔni kɛ an ka jamana ka akumabɔ ani cɛba minnu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ walasa Mali kɔni ka se ka kɛ bi a bɛ yɔrɔ min na o kama munima ba ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ka sangani kunungo Desambre kalo tile 11 min yɛrɛ fana okumu kɔnɔna la Niger jamana minisiri ɲɛma sen dɔ la bonya o la. Kasangani samba 2025 biennale ye min kɔni min na nun do kasangani Desambre kalo tile 18 nata Tombouctou marabolo o kɔnɔna la o wagati kelen kɔni bɛnna ni a ye tourisme dɔw kɔni bɛ senabɔli la Tombouctou dugu kɔnɔna la minnu yɛrɛ kɔni bɔra nazara jamanaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni na o bɛna kɛ fɛnba ye ka se ka dɔ kɔni fara Tombouctou dugu kɔni ka sɔrɔ dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tourisme ka naliko ani biennale kɔni min bɛna kɛ u fɛ yen nɔ. Compagnie aérienne française min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Corsair ye ka sangani tarata don Desambre kalo tile 9 ale kɔni ye dɛmɛ di kɛ an ka jamana faba kɔnɔna la a lapitanisoba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔnɔna la ni dialyse bɛ kɛ ni o ye ɛrɛndibagatɔw bɛ taa u ka dialyse kɛ yɔrɔ min na a kɔni ye kitiw kɔni di min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ furaw yɛrɛ kɔnɔna na min wari kasabi bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyɔn 20 bɔɲɔgɔnko la nin kɔni bɛna tila an ka jamana faba lapitanisoba saba ni ɲɔgɔn cɛ dialyse kɔni bɛ kɛ yɔrɔ minnu na. IEC jamana Mali Burkina Faso Niger u kɔni kelen do ka u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ta ko fɛn min ye jamana wɛrɛ kɔni ka pankuru kɔni tɛna jigin u ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni yamaruyaw ye kuma tɛ fɛn min ye u ka kɛlɛkɛ pankuru yɛrɛ kɔni ma u kɔni a yira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛ o waleya kɔni kɛ ko teriya kɔni tɛna lajɛ a la wa ko u b'a interdit. An bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Luluni dugu kɔnɔna la wagati damadama kɔni kɛlen kɔfɛ kalansow datugulen don ka kalanw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ka a sabu kɔni tun kɛ ni lakanabaliya o ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ fɛn min dɔgɔkun in kɔnɔna la Luluni lakɔliso kɔni ye kalanw daminɛ kura ye an b'a fɔ Ala ka jamana basigi. Niger jamana kɔni kelen do ka labɛnba dɔw kɔni ta walasa fɛn min ye a ka jamana fo ka taa se IEC jamana ani jamana minnu kɔni bolo di ɲɔgɔn ma na kuranko ani jiko ta fanfɛla fɛ u ka se ka u ka yɛrɛya sɔrɔ okumu kɔnɔna la o de kɛra sababu ye Desambre kalo tile 10 tɛmɛnen Ɲamɛkaw fɛ yen Niger jamana faba kɔnɔna la IEC jamana ni o ye Mali Burkina Faso Niger fo ka taga se Tchad jamana ani Togo jamana olu ka cidenw kɔni tun bɛ Ɲamɛ dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra sigi ka kuma ba ye ani baaraboloda ba ye walasa ni jamana kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka u ka souveraineté kɔni sɔrɔ kuranko ani jiko ta fanfɛla fɛ. Kasangani Coupe d'Afrique des Nations 2025 CAN 2025 min bɛna kɛ Maroc ko olu fɛ yen nɔ an ka jamana Fédération Malienne de Football ale ni RNC ni o ye Malamine Kone ale ka yɔrɔ ye u ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la u kɔni ye an ka jamana samata se u ka ɲina kan kɔni o maillot kɔni bɔ ka yira bɛɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Bissau ka olu fɛ yen nɔ ka sangani Guinée Bissau furancɛ fanga koɲɛw ye fanga senamatɔ minnu kɔni bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna la u ye welewele da bila ka taa CEDEAO kɔni ma ko u mako bɛ CEDEAO ka kɛlɛkɛcɛw la walasa ka se ka taa finitigilaka minnu kɔni bɛ fanga la jamana kɔnɔna la ko ka taga u wuli ka bɔ yen nɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na.